bi ladilikan kala se jiyen silame kelen kelen bema o de hakili sigi an bɛ waati min na bi nin tɛ hakili wuli wagati ye an bɛ waati min na bi nin tɛ jatigɛ kuma ye an bɛ waati min na bi nin tɛ siran dantɛmɛ waati ye fosi t'a adamaden sɔrɔ fo ni Alahu taala ye mun latigɛ قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون Alahu taala ye nin f'an ye suratu tawba kɔnɔna la ko ala ka ciden ka fɔ u ye foyi tɛ anw sɔrɔ illa ma kataballahu lana fo Alahu taala ye fɛn min sɛbɛn anw kan o kɔrɔ fɔ Alahu taala ye fɛn min natigɛ k'a fɔ k'o bɛ anw sɔrɔ huwa maulana anw ka koɲɛtigi ye ala de ye wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun ko mumini bɛɛ kan k'i jigi da Alahu taala de kan mumini man tɛ ka jigilatigɛ ala la mumini man tɛ ka siran kojugu mumini man tɛ ka siran fɛn foyi ye ni Alahu taala tɛ ni Alahu taala ko coronavirus bɛ mɔgɔ sɔrɔ hali ni ma bɔ kɛnɛma hali ni ma bɔ kɛnɛma ni Alahu taala ko k'a b'i sɔrɔ a bɛ don i kan ka t'i sɔrɔ f'i ka so kɔnɔna na ni Alahu taala ko ka t'i sɔrɔ hali ni si bɛɛ kɛ i bɛ kɛnɛmala de la wallahi a t'i sɔrɔ a bɛ tɛmɛ i kan anw de bɛ ka confinement kɛ ka don an ka so kɔnɔna la n'o tɛ maa dɔw bɛ yen so t'olu bolo delilikɛla dɔw bɛ yen so t'olu yɛrɛ bolo pewu maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen fo ni gouvernement yɛrɛ taara olu cɛ k'u bila so dɔw kɔnɔ n'o tɛ so t'u bolo donyɔrɔ t'u bolo o tuma na an kana siran fɛn nin ɲɛ kojugu an k'an jigi da ala kan ala ka ciden ye nin fɔ an ye a filanan ka bila n kunna fɛn foyi tɛna kɛ tuguni mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nin bana minnu filɛ diɲɛ na nin ɲɔgɔn delila ka kɛ ka tɛmɛ ne ma f'i ye n ka ampleur delila ka kɛ dɛ wala mais a ɲɔgɔn delila ka kɛ ka tɛmɛ a tɛmɛna olu mɔgɔ minnu kan olu y'a kunbɛ cogo min na silamɛw fana k'u ta kunbɛ o kunbɛ cogo la o kunbɛ na ni fɛn jumɛn ye k'i jigi da Alahu taala kan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh ala ko ni maa o maa y'i jigi da ale ala kan k'ale ala bɛ k'i wasaba ye o tuma aw dan tɛ ala la an balimamusow an balimakɛw aw dalen tɛ ala la ne ko coronavirus mana sɔrɔ saya bɛ ka kɛ wa coronavirus ma sɔrɔ ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka fatu wa ala ye don min natigɛ mɔgɔ ye o tɛ taa k'i danko ye kabini mana diɲɛ na Alahu taala ko ni nin don sera ni heure sera ni minute sera ni seconde sera e ka fiɲɛ minɛ bɛ ban diɲɛ na e ka dumuni kɛta bɛ ban diɲɛ na e ka ji minta bɛ ban diɲɛ na Alahu taala y'o mun fɔ aw sigalen b'o la wa coronavirus ko tɛ koyi o tuma na latigɛ ko de don o tuma na f'i ka da latigɛ la i ka da Alahu taala ka latigɛ la ye latigɛ mun sɛbɛn jɔn kan ka fɔ ko b'i sɔrɔ i ka bɔli ni ka taali ni ɲɔgɔn cɛ o latigɛ n'o man y'i sɔrɔ an balimakɛ i bɛ sɛgɛn kosɛbɛ dɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la i bɛ sɛgɛn o tuma an balima silamɛw a y'aw jigi da ala kan nin tɛ silamɛ siran waati ye a y'aw jigi da ala kan nin tɛ an maaw ta waati ye a y'aw jigi da ala kan nin tɛ panique waati ye nin ye ka dɔ de fara an ka tuubi kan ka da kan bɛɛ b'a dɔn ala de diminen don an kɔrɔ ala diminen b'an kɔrɔ n'an ka kɛta ye ala diminen b'an kɔrɔ n'an ka fɔtaw ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn diɲɛ kun kɛra cogo min na bɛɛ b'a dɔn mɔgɔw kun commencera ka ɲina ala kɔ ni kojugu kɛli ye ala bɛ to ka ninnu kɛ de mɔgɔw hakili ka jigin ale Alahu taala la an ka tuubi ka taa ale Alahu taala ma n'o kɛra dɔrɔn a bɛ tɛmɛ o tuma na n balima silamɛw aw ni mɔgɔ man tɛ ka kɛ kelen ye mɔgɔ min tɛ silamɛ ye silamɛ b'a ka ko kunbɛn kuma bɛɛ ni ala ko de k'i jigi da ala kan silamɛ b'a ka ko kunbɛn kuma bɛɛ ni ala ko de ka ko bɛɛ lajɛlen to ala bolo o kɔrɔ tɛ k'i tɛ sababu minɛ dɛ fɛn minnu fɔra ka fɔ an k'olu kɛ walasa an ka kisi maa kan'i ban o fana ma dɛ i b'olu kɛ k'o caya dɔgɔtɔrɔ minnu b'a dɔn olu de y'o fɔ anw ma kuma kɔnɔ m'u ka kuma kɔnɔ mun ni sariya bɛ ɲɔgɔn fɔ ko ɲɔgɔn ye o tuma na an b'olu baara kɛ mais toujours ka sɔrɔ an jigi dalen don ala kan an ka hɛrɛ bɛ nin de la koyi a y'aw jigi da ala kan a ka tila ka duwawu caya a tadarru ila Allah o tuma na maa ka i yɛrɛ segin ka taa ala ma ni duwawu caman ye aw ma sayidina yunusu ye nabi ɲuman min bɛ yen k'a fɔ k'a kun dimina ka mɔgɔw kɔrɔ n'a y'i kɛ bafaji kan ayiwa ni kuluntigiw y'a ta yɔrɔ dɔ sera dɔrɔn kuluntigiw y'a fili ji la o ye kisa diya an delila k'a fɔ aw ye tafsiri la ni jɛgɛ y'a kunu mago bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn a ka mɔgɔw kelen k'a dɔn ko nabi ɲuman bolo la a ka mɔgɔw bɛɛ de bɔra cɛ muso denmisɛnnin makɔrɔba hali baganw o y'a bɛɛ lajɛlen nabɔ Abdoulaye ibn Abbas ko mɔgɔ si ma to so kɔnɔ a bɛɛ bɔra ka t'i jɔ kɛnɛ kan ka ala deli ka kule ka ala wele Abdoulaye ibn Abbas ko ala ka halaki yɛrɛ kun jiginna koyi halaki yɛrɛ kun surunyara u kunkolo la yɛrɛ ko f'u ye halaki yɛrɛ kalaya santi u farikolo la mais yɔrɔnin kelen dɔrɔn ala sina k'a ka halaki ta ka bɔ ye ala ye hinɛ masa ye koyi o tora ala wele min na o tora damakasi min na k'o kɛra sababu ye u kun bɛna lajaba ala sina ka lajaba ni ka reporter ka lajaba ni wuli ka bɔ o kan o ala min bɛ yen kabini o waati o n'o ko ala kelen tɛ hali sisan wa olu ye ala min wele ni Alahu taala y'o lajaba kɔrɔta o an bɛ dɛsɛ ko Alahu taala wele ya o tuma na an ka ala wele koyi an ka si ala wele la maa bɛ maa jalaki i ma ɲɔgɔn de weleli la n'o tɛ maa ti maa jalaki ala wele la dɛ a ye ala wele
aw ka farda seliw kɔnɔ a ye ala wele aw ka nafila seliw kɔnɔ i kelen ala wele aw kana confinement nin bɛɛ kɛ tele lajɛ la dɛ k'a fɔ k'an gardelen don so kɔnɔna la an bɛ confinement na e k'o kɛ ni film dɔ banna film dɔ bɛ daminɛ ni jouet dɔ banna jouet dɔ bɛ kɛ ni video dɔ banna a ma dabɔ o kama koyi aw ka confinement na a y'aw jija k'a ka ala koyi o ye Sheikh Islam Ibn Taymiyyah bila kaso kɔnɔ waati min na a ka kaso kɔnɔ sigi a y'a bɛɛ kɛ kuranɛ kalan de ka kuranɛ jigi siɲɛ 80 a 81 na de ka to suratu Qamar la Allahu taala y'a nimina a la o tuma na confinement min n'an balimaw b'a la bi Europe jamana kan n'an balimaw b'a la bi Asie dugu dɔw la n'an balimaw b'a la bi Amérique Afrique yɛrɛ a bɛ ka daminɛ kelen kelen o confinement mana ɲɛsin ma a y'o kɛ zikuru ye a ye zikuru caya astaghfirullah a y'o caya kɛrɛnkɛrɛnyala astaghfirullah tubi yɛrɛ zikuru tɛ tɛmɛ astaghfirullah haka astaghfirullah a y'o fɔ k'aw to so kɔnɔnaw na aw ta ka taa baarakɛyɔrɔ la o ye tiɲɛ ye mɛ a kana so kɔnɔsigi bɛɛ fana kɛ baro ye dɛ a kana bɛɛ kɛ telefɔni ci ye dɛ a kana bɛɛ kɛ telefɔni jouet ye dɛ a kana bɛɛ kɛ filimu lajɛ ye dɛ a ye astaghfirullah caya an balimakɛ an balimamuso astaghfirullah a y'o caya zikuru wɛrɛ min bɛ yen n'o ka nɔgɔ i ma o fana fɔ i k'o caya nafila seli kɛ k'o caya sarakati bɛ don mɔgɔ ni balawu cɛ a ye sarakati bɔ aw senw na ka sarakati bɔ aw bolo la ala k'o sarakati don aw ni balawu cɛ a y'o fana kɛ k'o caya n ko maa bɛ jigin maa la k'a y'a ma ɲɔgɔn de deli mɛ maa tɛ jigin maa la k'a ye Alahu taala deli koyi o tuma na a ye ala deli ka caya nin tɛ silamɛ jigi tigɛ waati ye ala la nin ye segin ko waati de ye ka tubiw caya ka taa Alahu taala ma a k'olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnyala nabi ɲuman fila ye ayiwa zikuru dɔ fɔ u ka gɛlɛya kɔnɔ Seydina Ibrahima filila tasuma kɔnɔ waati min n'i y'a ye tasuma ma Ibrahima jeni n k'a ye ala kofɔ dɔ de kɛ ala ka ciden fana sallallahu alaihi wasallam Uhudi kɛlɛ dugusɛjɛ kafiriw kun y'u labɛn k'u bɛ taga bi ala kɛra kan tuguni sallallahu o jama yɛrɛ kun ka ca mɛ ala kɛra ye zikuru dɔ de fɔ a n'a ka sahabaw o de kɛra sababu ye ni kafiriw yɛrɛ jatigɛra ni kafiriw siranna an fana k'o zikuru fɔ ka caya n'o de hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil a y'o fɔ ka caya la hawla wala quwwata illa billah a y'o fana fɔ ka caya la hawla wala quwwata illa billah a y'o fana fɔ ka caya an ye nabi ɲuman min ka lahala fɔ ye ko jɛgɛ kun y'a kunu ni jɛgɛ tilara ka taa fɔnɔ ala yɛrɛ ko k'a ye zikuru dɔ de fɔ k'a to jɛgɛ kɔnɔ ko de kama ale ye yamara di jɛgɛ ma ko jɛgɛ k'a fɔnɔ n'o ye Seydina Yunus ye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin an balimamuso mun bɛ bali nin fɔli la i fana ka nin fɔ an balimakɛ mun bɛ bali nin fɔli la i fana ka nin fɔ ka caya bana yɛrɛ zikuru fana bɛ yen o bana zikuru k'a fɔ ko ni bana b'i la i kan ka ala wele min kɛ ka caya i kan ka dugawu min fɔ ka caya walasa Alahu taala k'i ka bana kɛnɛya n ko fana bɛ yen allahumma inni a'udhu bika minal baras waljunun waljuzam wa min sayyi'il asqam a ye nin fana fɔ ka caya kɛ a ye nin fɔ ka caya nin fana ye zikuru minnu kan k'a fɔ ka caya bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim sɔgɔma o sɔgɔma a ye nin fɔ siɲɛ 3 wula o wula a ye nin fɔ siɲɛ 3 ni dumɛna o fɛnɛ kan ne ma f'i ye n ko bana t'i sɔrɔ dɛ a ye Koyita tɛ se k'o garanti d'i ma mɛ nin ye duwawu ye a ye maa minnu kisi ka tɛmɛ o duwawu don nabi ɲumanw y'a fɔ ayiwa sahabaw y'a fɔ maa ɲuman tɛmɛlenw y'a fɔ an fana ye ala ka jɔn de ye ala diminen b'an kɔrɔ nin waati kɔni ye damakasi waati de ye ka taa ala ma nin waati tɛ jigilatigɛ kuma ye nin waati tɛ souffrance kuma ye nin waati tɛ i sigilen b'i yɛrɛ ma i bɛ hamibaw la ten i yɛrɛ ma ka kunkolo giriya nin waati tɛ o waati ye nin waati ye seginko kuma de ye ka taa Alahu taala ma a y'aw jija ka nin dugawu ninnu caya siga foyi t'a la Alahu taala na e ni ne a n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen kisi k'an kunna diya an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi ala k'an bila a ka kɔtɛrɛ kɔnɔ